توكلت على الله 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 وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمعت لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دليل فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جينو دبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت nɛgɛ kaɲɛ 18 o bɛ mɔnturu ɲuman bɛ sanfɛ nin waati na diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jani.ml fm ale fana kɔnɔna nɛgɛ kaɲɛ 18 o bɛ yen ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma arajo minnu sɔgɔlen don ana mali kɔnɔ an'a kɔ ka kɛɛrɛ ye taw ka taa fara bɔlɔlɔ siraw fana ka maa minnu b'a lamɛn Amara Nuhu Keyita ale de b'a to a bɛ se ka nin ja ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an'an kumakan sanumaw baara kɛcogo o ye ka kunnafoni di aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Amara arajo partenaire an b'u fo sabula u bɛ baara min na tile fila in na u bɛ ka u ka sɛbɛnw bila ka na yaasa an ka se ka u don an ka bugunatigɛw kɔnɔna na fana ka se ka baara dɔ kɛ n'u ka fréquence n'u ka tɔgɔw ye kunnafoniw fana bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na k'u to u sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ a la a sɔn a n'a video o baaraw olu bɛna daminɛ biométrie carte maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u y'a jira k'a fɔ ko u nisɔndiyalenba don a ko la wa k'u y'a mɛn ko Mali gouvernement sera ka wulikajɔ min kɛ ni ye sɛbɛnw ye k'olu kamaru k'olu sɔrɔ k'olu baaraw kɛ ka kɛ ni maliden dɔw ka wulikajɔ ye maliyɛn caman bɛ kɔ kan u y'an wele k'a fɔ k'u ka nisɔndiya kɔni bɛ ko in na baara in u ye dugawu don kɛ a la ko a taa cogo ɲuman ko Ala k'o ɲɛ fanga bolo wa olu yɛrɛ fana ka nisɔndiya ye min y'a ko la o ye k'a fɔ don nataw la o fana kan ka lafiya sɔrɔ nka u ko ka kangari da consulat maaw ye ka kangari da Mali ka lasigiden minnu bɛ kɔ kan ye ka kangari da maa minnu bɛ baara kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Bamakɔ yan ani fan wɛrɛw fɛ k'u jija u ka baara in kɛ tilennenya ni laadiriya la sabula olu kɔkan mɔgɔw maliyɛnw olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ nin sɛbɛnko ninnu na a mana wuli a tibitaba a musaka bɔ a taa ni ka segin k'a ko ka ca ko gouvernement k'a lajɛ bɛrɛ ka kɛ a ko la ni maaw nana u k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna ninnu ye kɔkan malidenw ye maliden minnu sigilen don kɔkan u ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini olu ye olu bɛɛ kana dorogo ɲɔgɔn na a filanan ye mun ye lasigidensow kɔnɔna na fana ci ka fɔ bɛɛ ye maa ɲɛnɛmaw ka ta ka bila a baara la a jama fana ka caya hali ni olu yɛrɛ minnu ye malidenw ye kɔ kan n'olu sen bɛ se ka don a la yaasa baara in kɛcogo ka ɲɛ o maaw b'u bolo o dɔnniyaw b'u la o sekow b'u la u bɛ se ka o kɛ k'o bɛɛ mana se ka kɛ k'o bɛ dɔ bɔ yuruku yuruku ani namara la wa fana min ye a wariko ye ni wariko bɛna ye a la u k'a kɛ informatique ye maa si kana taa wari di maa ma i bolo la Amara ko o de bɛna ni yuruku yuruku ni dunko juguya ye wa ni gouvernement bɛna fɛɛrɛ mun sigi u ka bɔ fana ka kuma ka ko kɛcogo ɲɛfɔ maaw ye k'u ye ministre ka lettre ye o y'u wasa nka a ka ɲi gouvernement yɛrɛ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye baara tɔ bɛna kɛ cogo min sabula ko baaraba don sɛbɛn minnu bɛ olu maliyɛnw caman bolo kɔ kan degun bɛ u kan tɔɔrɔ bɛ u kan n'a fɔra fana ko sɛbɛn fana ɲinini olu ka taa u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila k'u bɛna n'o kɛ u ka tila ka taa kɛ dunko juguya ni yuruku yuruku ye k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka kuma maliyɛnw ka lasigiden minnu bɛ kɔ kan Mali consulat Mali ambassade minnu yɛrɛ bɛ baara in na jamanaw kɔnɔna na u k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ k'a kɛ malidenw de ye u k'a kɛ ka ɲɛ yuruku yuruku ni namara kana ye a la Amara o ye maliden caman minnu y'an wele ka bɔ États-Unis dɔw y'an wele ka bɔ nansara jamanaw la farafinna jamanaw kɔni ta ka ca n'a bɛɛ ye kuma tɛ maa minnu bɛ Côte d'Ivoire ni Congo ninnu na ani Guinée équatoriale u ye weleli kɛ dɛ u ye weleli kɛ ko gouvernement k'a jija ni sen ta a da kana to u la dɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ jamana tɔw b'a dilan cogo min k'a ɲɛ k'a kɛ jɛlenya kan k'a baara ka kɛ o cogo la yaasa u bɛ se k'a faamuya o ye carte biométrique ko ta nasira ye min ye kuma Gawlo Sɛki b'ale dɔn
yɛrɛ ti maa caman e ti to ka t'i tinɛ ko abara ni ta kɛ baara jala in ye o ti ɲɛ koyi kuma dɔ b'i sen b'i kɔnɔ kɔrɔ ka t'i pan k'i cun i b'i pan k'i cun de hɔ Kumba Gawlo Seck ale ye Senegalikaw ka dɔnkilidala ba de ye ale ni Baba Maal Mali de ka di olu ye kosɛbɛ o Kumba Gawlo Seck o de b'an fɛ yan su in na Palais de la Culture la a kelen tɛ a nana ni dɔnkilidala caman de ye ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ farafinna olu bɛna na ɲɛnajɛ ba kɛ bi Palais de la Culture la ko k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko gɛlɛya maaw bɛ mun fɔ Maliko la ko tiɲɛ tɛ wɔlɔfɔ don nka artistes nana ka bɔ Burkina artistes nana ka bɔ Côte d'Ivoire Centrafrique Congo Maroc nin bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ yan bi wa musolakaw de ka ca u bɛna na ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ min n'a bilalen don bɛn ani kelenya o ɲinini hukumu kɔnɔna na Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ e ko bref na kɛ bi nin kɛnɛ ma ka fɔ ma ko Amara f'i ka taa nin ye i ɲɛna de lakanabaliya ko ta nasira la n'Ala sɔnna a ma su in na an bɛna na ɲɛfɔliba kɛ ka kɛ ni lakanabaliya ye lakanabaliya min ɲɔgɔn ɲɛlen don dɔngɔnɔw ka yɔrɔ la lakanabaliya min ɲɔgɔn ɲɛlen don bi Segu marabolo kɔnɔna na Dogofiri n'a tɔw bɛɛ lajɛlen lakanabaliya min kɛlen don ka maaw bali bi ka sunɔgɔ jagaw kɛlen don jagoya ye baganw taw malo tɛmɛnen ɲɔgɔn malo tɛmɛnen kɔfɛ Mali yɔrɔ minnu don ni degunba b'u kan bi su in na bref kɛnɛ kan an bɛna na ɲɛfɔli kɛ o la maaw ka se k'a faamuya ani Algérie dancɛ la ko Algérie ko k'a bɛna a ka frontière tracer dɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Amara Algérie ye chariw bɔ ka kɛlɛkɛminɛnw bɔ k'a ka moriba yaasa dɔn n'u y'u den ka maa min kun bila ka don drone b'olu gosi sisan k'u bɛna n'a lajɛ ko n'u n'an bɛ se ka kuma n ko kun kan k'a daminɛ nin na maa n'i sigiɲɔgɔn cɛ kuma man ka tigɛ kuma tɛ jamana min don a ye min k'aw ye kunu aw ka se k'aw ka indépendance sɔrɔ aw man ka ɲinɛ o kɔ tiɲɛ don Algérie jɔyɔrɔ ka bon farafinna kɔnɔna na nka Amara n'i ko ko ni nin kogo ni kalanni fitinin tɛ k'e bɛ kɔnɔnin fa kɔnɔnin fana t'a sigi ni kalan in tɛ dɛ a n'a ka dɔgɔya bɛɛ donc an k'a lajɛ u ka ko faamu u k'a dɔn k'a fɔ bi taabolo min bɛ Mali bolo olu kelen tɛ diɲɛ yɛrɛ de sɛgɛnnen don n y'o de f'i ɲɛna sɔgɔmada in na diɲɛ yɛrɛ de man kɛnɛ koyi ni diɲɛ man kɛnɛ maaw b'u jɔ u kolo la k'u fasow de ta parce que maaw k'i ye n'i ka fininkolonin jɛlen i kanna o ka fisa i kannangolo ye dɛ an b'o o sira de kan bi Algérie kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko ɲinansan in kɔnɔ ko dancɛ min bɛ an n'u cɛ ko u n'a a sansalama ko k'a tracer o fana ka ɲi o anw fana ka drone bɛ tracer la a mɛnna o bari de traceli tɛ u k'a tracer nka min ka ɲi n'u y'o fɔ tilegan in na o de ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ko u ka conseil de ministre kɛnɛ kan bi e ko supporter bɛ tɛmɛ ninnu yɛrɛ kan Alassane n'a ka ministre k'u ye bi bɛɛ kɛ u ka ndolanci mɔgɔw tanunen don fɛnw na nka o kɛrɛfɛ u ka ministre min bɛ yen n'o ye Amadou Kulibali ye n'ale bɛ faso ka kuma lase kɛ kunnafonidilaw y'a ɲininka ko min ye Mali Burkina Niger ko olu y'u sama ka bɔ CEDEAO la a ko min ye olu ka hakilina ye k'olu kelen tɛna na wuli ko k'a fɔ k'u bɛ kuma fɔ nin ko in na u damanaw kelen ko nka ko min ye Côte d'Ivoire ka baara kɛcogo ye ko Côte d'Ivoire ka baara farafinna kɔnɔ k'o ye ka dayɛlɛli de kɛ ka bolofaraw caya ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ani jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko hukumu kɔnɔna na k'olu tɛna falen don o la o baara kɛcogo in na wa fana ko min ye Côte d'Ivoire ye k'a kɔni sigilen don farafinna yan a b'a ka baaraw kɛ cogo min ani diɲɛ seleke naani jamanaw bɛ baara kɛ cogo min ani diɲɛ seleke naani tɔnkulu bɛ baara kɛ cogo min ani farafinna tɔnkulu bɛ baara kɛ cogo min k'olu bɛna to o kan o ye ka bolo di ɲɔgɔn ma caya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tɛ kuma jugu ye dɛ o kɔrɔ tɛ ko n'an kɛra AES ye olu Côte d'Ivoire ni AES na baara kɛ Amara u bɛ miliyari 80 sɔrɔ an fɛ yan koyi u ka port n'anw y'an sama ka bɔ a la sisan a ma ɲi dɛ f'an k'o fana jate minɛ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko n'i y'a ye k'i bɛ nafa sɔrɔ a la Amara a dɔn ko gɛlɛya dɔ fana b'a la i ka sɔn o fana ma a bɛɛ ma nɔgɔn dɛ an ka n'o ɲɔgɔn nɛgɛnɛ a bɛɛ ma nɔgɔn degun b'a la dɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na a nafa a n'a kɔlɔlɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka i b'i jija de kɔlɔlɔ de ka dɔgɔ i ka nafa ɲuman sɔrɔ a la ka se ka mɔgɔw olu nafa ni o ye
Ganakaw u ka jamana kuntigi n'o ye Nana Akufo-Addo ye ko n'Ala sɔnna ma k'ale bɛna n'a ka gouvernement ci han ministre damadɔ bɛ yen u ka ministre 13 a bɛna o de bɔ gouvernement kɔnɔna na a la belebelebaw o bɛ tali kɛ u ka ministre min bɛ jamana kɔnɔ ko kibaruyaw ɲɛnabɔli la ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ko bɛn'o falen min ye seko ni dɔnko ani yɔrɔ sawulenw lajɛli ministre k'a bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen falen maa 13 kɔni ko min ye Nana Akufo-Addo ye k'a ko k'u ye dɔ kɛ u mɛnna fanga la u fana ka taa maa wɛrɛw kan na ko ale fana ka fanga ban waati ma se de CEDEAO 3e mandat tigi ninnu u ka taa mara a fana bɛ k'o labɛn mais o tɛ ɲɛ sɔrɔ Gana fɛ o Gana sariyaw o tɛ sɔn marabukaw ko ka kɛɲɛ ni Palestine ni Israel ka kɛlɛ kɛcogo ye ko yiri min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko H6 n'u ale bɛ kɛ ka dɔrɔgu dilan k'olu tɛn'o o feere tuguni Israel ma dɛ k'olu t'o feere tuguni Israel ma ko wa fana k'u tɛna dɛmɛ ta ka don Israel ma ko sabula Israel bɛ ka baara min kɛ nin waati laban in na o t'olu sago ye bi o t'olu sago ye sini olu ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ H6 bɔ k'u y'a f'u ɲɛna ko Israel jamana kɔni o sen ka bɔ a la pewu k'a sababuya kɛ gɛlɛya min bɛ Gazakaw ka Palestine jamanadenw kan RD Congo kaw fɛ yen Afrique du Sud sɔrɔdasi 2 ko olu kɔni fatira fo ka taa se saba wɛrɛ olu joginna min ye maa ninnu ye ko min ye mugujugu dɔ ye sa n'o o ye Obi ye k'o de taara bi u ka base kan République démocratique du Congo kɔnɔna na ko wa ko ni waleya in lajɛ k'a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na sara ko yɔrɔ in de la fana mankan caman bɛ bi Sud-Africains ko olu y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'u kun y'u ka kɛlɛkɛcɛ maa 2000 ani 900 bila ka taga yen ko yala ko o maaw de ye degun sɔrɔ walima maakɔrɔ minnu tun bɛ ko olu de don ɲininkali kɔmi to min bɛ yen nka Sud-Afrique kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nin waati na RD Congo kɔnɔna na k'olu kɔni maa 2 fatura o la ka kɛ ni u ka tagali laban ninnu ye Ethiopikaw fɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye u ka sɔrɔdasiw k'olu sema ye dugudenw fagali la dɛ ko maa caman bɛ k'o kibaruyaw di k'a fɔ k'u ka dugu bɛ n'o ye Hamara ye nin e tɔgɔ ye nin ye dɛ u ka dugu ko fan dɔ la k'a kun yera k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛw k'olu sera ka taa duguden dɔw fa u ko k'o tɛ tiɲɛ ye ko sabula olu ka polisilakaw an'u ka garilakaw ka baara kɛcogo ko o de don ko wa fana ko min ye dugu in yɛrɛ maaw tɛ sɔn fiyewu ko ka ta ka ɲɛsin ma sabula k'olu b'u ka laadakɔrɔw n'u ka taabolokɔrɔw matarafa nka gɛlɛya min bɛ nin waati in kunna u ni u dafɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de y'a to wulikajɔw kɛra maa minnu fatura la fana k'o bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ ko nka ko k'a fɔ ko olu ka finitugu de y'o kɛ ko i n'a fɔ ko maaw bɛ k'a laɲini cogo min ko k'u di diɲɛ seleke naani sariya sonbaw ma ko o tɛ tiɲɛ ye seko Siskaw fɛ yen Sis kalanso min bɛ yen n'o bɛ Berne kɔnɔna na n'o y'u ka capitale ye olu y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ sigɛrɛti min k'o bɛ ka dɔgɔya olu fɛ yen ko wa ko min ye sigɛrɛti électronique ye a masinama k'o minbaw de bɛ ka caya kosɛbɛ k'o dun kɔlɔlɔ man bon ko nka k'o se tɛ bɛɛ ye dɛ Amara ale wari ka ca dɛ n'i y'ale pake sa est-ce que o t'i ka san sigɛrɛti sannen de i bolo k'o kɔni k'o bɛ k'a to ko dɔ bɛ ka bɔ sigɛrɛti mina la u fɛ yen Faransikanw fɛ yen u ka wasabulon kɔnɔna na min ye groupe socialiste ye k'olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ dɛ olu tun b'a fɛ sariyakisɛ dɔ ka ta ka sigi sen kan sariyakisɛ min b'a to ni musow b'u ka laadalabɔ la n'o o ye règle ye ko u bɛ se ka congé d'u ma o kɔnɔna na cogo min maa minnu bɛ yen n'o y'u sinaw ye sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'o sɛbɛn tɛ se ka tɛmɛ ko sabula ko n'o kɛra k'o bɛna na ni ko wɛrɛ ye ko n bɛna na musow salaya ko waati ni waati tuma o tuma n'a fɔra ko muso y'i ka laada ye k'o k'a sama ka bɔ ko ka taa congé d'u ma ko ka tila k'a fara u ka congé de maternité kan k'o ye ko ye ko min ka gɛlɛn ko dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ nin yɛlɛ ko kuma yɛrɛ fɔ ko député minnu yɛrɛ bɛ ka na ni nin kuma ye k'olu yɛrɛ bɛ ye marifada filaw ye cɛw minnu bɛ cɛw kanu musow bɛ musow kanu k'olu bɛ se ka na u jɔ olu dala cogo di ko k'a fɔ k'u b'a fɛ ka o ko in de sinsin u ka wasabulon kɔnɔna na maa 206 olu ko k'u ma jɛ ni sariya in ye maa 117 olu kɔni kun y'u bolo kɔrɔta nka sariya in a binna a ma se ka tɛmɛ ko ni musow b'u ka laadalabɔ la min ye congé kɔni n'o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye k'o tɛ se ka d'u ma Donald Trump ko n'Ala sɔnna ma mars kalo tile 25 ale bɛna kɛ lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi fɔlɔ ye min bɛna wele kiiri kɛnɛ kan kiiri min n'o ye nɔminɛli kiiri ye ko sabula k'a ɲanginen don k'a jira k'a fɔ ko min ye dollar wari ye k'a kan ka o 130,000 ka o de sara u ka sinimabɔla dɔ ye
min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen no julangolonbɔ photo tali ma ale ni porno ko o muso in yɛrɛ ko tɔgɔ ko Stormy Daniels ko o kɔni ko a kun y'a laɲini cogoya sugu bɛɛ la ko min ye ko kuntan kun tɛmɛn'o cɛ a n'o ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛnimusoya ta nasira fɛ k'a kun ye a kun ye muso in wari d'a ma yaasa a bɛ se k'i da don cogo min a kana n'o kuma lakali diɲɛ maa ko o mɛn ko a y'o min kɛ k'a to furu kɔnɔna na ko o ɲangini o kiiri ko kan ka kɛ ko wa ko min ye Trump ye ko nin kelen pe dɔrɔn tɛ koyi ko min ye jalakili caman de bɛ a ɲɛ yanni kalata nasira cɛ ko wa ko bɛɛ la k'a bɛ cɛbɔw ka kuma na koyi est-ce que nin na taa procès-kɛyɔrɔ la ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye américains fɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ ka wele ka taa jɔ baara la k'a fɔ k'u bɛna n'a kiiri k'o siɲɛ fɔlɔ bɛna kɛ Trump la Kylian Mbappé Faransikaw ka ndolanci la san 25 n'a bɛ PSG kɔnɔna na nin waati in na ŋanaya u ka ŋanaba don ko ni Ala sɔnna a ma ko san wɛrɛ k'a bɛ fɛ ka bɔ PSG la ɲinan ko a kɔni tora yen ko yaasa min ye PSG ye ka se ka o mago to san 2017 de ko min ye Kylian Mbappé ye san 25 ko a bɔra Monaco ko kana i yɛrɛ sɔrɔ min ye Faransikaw fɛ yen k'a ye contrat min signé o tun bɛ ban san 2022 san ko nka k'a y'o to senna ko ka taa se san 2024 ma o ban waati ma ko nka ko nin waati in kɔni na a bannen don pewu k'a fɔ ko a ka bɛ to yen dɛ ko ni san banna Real ka dagaba wuli nin cɛnin ka cogo a ye Neymar gɛn ka Messi gɛn joueur tɔgɔtigi minnu bɛ k'u bɛɛ gɛn ka bɔ PSG la ka na n'a terininw ye k'olu don club kɔnɔna na ka tila k'a sago kɛ ka capitaine Barca a fɛrɛ ka bon dɛ a kɔni bɛ se balontan na a bɛ se balontan na est-ce que français équipe fana capitaine tɛ sisan ko nka k'a ko tɔn ɲɛmaaw ma ko sisan ko kupu wɛrɛw de nɛgɛ b'ale la comme PSG tɛ n'a kɛ kupu ta équipe ye tuguni k'ale bɛ bɔ o la ko ka taa n'an bɔra Kylian Mbappé la Coupe d'Afrique min kan ka taa Marocains fɛ yen o ɲɛbila balontan hukumu kɔnɔna na sa ko Mali bɛ groupe D de kɔnɔna na Mali ale bɛ yen Zambie bɛ yen Guinée équatoriale bɛ yen Togo bɛ yen Botswana bɛ yen ani Seychelles n'Ala sɔnna a ma ko nin tirage kan ka kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana minnu bɛ bɛn Amara an bɛ wulada in na taa bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen su in na min ye brève kɛnɛ kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ kanɲɛ 21 sera k'a fɔ bɛɛ ye ko n'Ala sɔnna a ma kibaruya ninnu kɔni sisan an bɛna n'a kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ani nɛgɛ kanɲɛ 18 mɔgɔ bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ cogo min na an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ n'Ala n'a kira sɔnna a ma baara kɔni an bɛna k'o kɛcogo la nka ni courant m'an janfa dɛ an k'o fara a kan an b'o fara a kuma kan n'Ala sɔnna a ma fana ministre min fana bɛ courant ko kunna a bɛ ka taama ka taa yɔrɔ dɔ la su in na 21h o ko bɛ cogo min an na o da maaw tulo kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ko la cogo min n'o ye Binu Kamara ye ale min ka wuli ka jɔ n'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don courant ko o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na degun minnu bɛ an bɛ se ka bɔ olu kɔnɔna na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 brève ale kɛnɛ kan. توكلت على الله جوني جسم فما على الله توكلت على الله على دون سني كنا داشتكو توكلت على الله على ما نسوچه كنا داشتكو توكلت على الله أنا ما دومي سوكات لكي كنا دا توكلت